Soulja Music. Tifun Baba Mariko angana son kato jamfala abada jamfale au jamfale laido chamata au nye umashi bosi rafe na kwanga chie fonye mwaga ya jamfale uya jamfa angatu alama ni bebe bandunola masala ni tuye segeneye umenyema uwele ngumafuye gojenye fuye setigi ya fle dondo ni bebe ba alijie masaya mi flenye dondo la ni bebe na ba hey yeah tifu Fifi. Fifi. Ai hamina ha. Wabi duru. Aweta avocata na tifuni yama. Aw. Metena di. Tere biga an kono nyefe ya yerbe tiri yalla gatona. Okay, kasitala. Ndo wari. Merci Tati. Ne be nyini ngawo. E be kan pegele problème. Eba do nen tifuni be nyogo fe. Ne kanga tifuni demede. Don ne be kan be tifuni demede pour que don natala anga se ga furu nyogo ma. Ya fam ne be ka be ke wodi. Ngi ne kote. Parce na be de gona ne te fe ga yi de gona. Ya fam. Ne kote nto. Kamu ko. Obano. Ne. Ala ki baraji. Amin. Est-ce que Tifuni me fait? Avec un fait. Ne la sona ma atado kuma fere me ne kon ba do ne be tuwa ko to gomna ne la sona ma avec un fait na wa bina ne furu yere Te dale no la. Kaso intere ali mete kaso yi Tifuni be sa orom na ne be tuli kadi febela ave ne furu ne dale no la Ala ka nyuma bo. ke to ko di Mina. Ne le plek a fi. Ntaro na so ibna dala de. Atini funu. Kadi o se ga sa Tifuni fle to komna ne dale no ala ka be ne furu o mo ko nyala ma yere de do ne dale no ala be furu Mina. Chedo be. Ni o lui. Avec il a fait ga suduru bien de lui. Ça sera lui qui ne. le madala no Tifuni o te Tifuni Mina ni mene furu donga ja sebalte. Ne be chedo to mi na trobe ma do den. Wallahi an ko te sen. ai Tifuni ta ko te na geti Aiwa ni ko te. ta te geti Ni ko te. o se ga sa E dale no la. ne dale no la de ne dale no la na la sonama parce que ala ambe bolo wakati mina ko be ana ndefere abega conseil ne ma donc ne ko dale no ala ko mo ko nyana mando et puis fene na borana na la sonama ko ro be ga sa ne be ne be furama abenya ne ala sonama Na la su. ga teni fene hali ka ne la de kasula Aya ka yere de la. Yotse. Shinu tege dunia. Oku nga fami blanc ngotata. E kanga wapi tu ta sai kono. Ese sabe ma warinta. Sabe, não sou ele agora tá aqui zo, mano, né? Sou ganhado. Mas sou grande toli, warre. Do mal ele ganha. Se não chega não tem nada com. Sabe ele warre. Sabe? Sabe? Ah. Sí, ahora.
ne bɛ yin na ne wari dɔ tun na ne kɔlɔn ma ta k'i b'i dugu na dɛ o minɛ k'o kɛ ne bolo e ka 50 tabaga ne n bɛna mun f'i ye 50 tabaga dɔlen don o siga bɛ e de la koyi sinon a ye o siga tɛ ne la o ko banna a mɛnna i ka 50 a b'i denmusonin bolo n'o y'i ba tɔgɔma ta ten a b'a kun n yɛrɛ o don n yɛrɛ ɲɛ ma k'ala ka tɛ dɛ suya ko tɛ jinɛ ko tɛ n yɛrɛ ɲɛ de y'a ye ɲɛ a bɛ k'a wari ta ko bɛ ne bolo boli sisan i k'a maa nɔfɛ kɛ n'i bɛ fɛn fɛn kɛ n'i sigilen don wuli k'i jɔ dɛ i ka wari b'a bɔ n yɛrɛ ɲɛ n'i ye nin to nin na denmisɛnnin zon jogo bɛɛ ka ɲi denmisɛnnin na mais suyɛni kɔni o ye du ci de ye denmisɛnnin zon ma ɲi dɛ ko bɛɛ kolokolo denmisɛnnin na kana suyɛni di a la fiyewu kuma sulukoba de don surtout muso yɛrɛ musomanin zon o bɛ to hali o k'a furuso la yen n'o kɛra i ma kuma soli de ye kana nin to a la dɛ musomanin zon kɔni o lamarali kɔni i yɛrɛ bolo o ye tɔgɔ tiɲɛ de ye e cɛmanin ka tali kɛ muso hali cɛmanin yɛrɛ ka tali ma daga kuma tɛ musomanin yɛrɛ ma a ka ɲɛ faamu problème t'a la o de kun don sinon a tɛ ne bolo e ba tɔgɔ ma i bɛna sɔrɔ yan n bɛ baara da e kan bi fo k'e sa e tɛ bolo de se kɔrɔ k'u ka wari ta da bɛ kɛ i bɛ 50 ta i bɛ taa kɛ mun ye n ka so kura tɔli wari ne bɛ ka nin fɛn o fɛn kɛ nin ye ne bɛ ka nin kɛ parce que ne b'i fɛ de sinon ne tun tɛ sɔn ka nin si kɛ ne bɛ fɛ dɔ la nata la i ka kɛ fɛn ye pour que an ka se ka ɲɔgɔn furu o de la ne bɛ ka nin fɛn bɛɛ kɛ i ye wa ne seko ye fɛn o fɛn ka e dɛmɛ e ka se ka kɛ fɛn ne b'o kɛ ne bɛ fɛ i ka bɔ ɲɔgɔn la Tifo Tijani Tangara Jo, mbina nijie awo a kɛra sɛgɛn yɛrɛ bolo sa ni baraji ko ala k'i sara mɔgɔ min bɛ se k'an bɔ nin gɛlɛya baden in kɔnɔ i maro ni gɛlɛyara ma bɛ kɛ cogo di sara mɔgɔ tɛ sara sɔrɔ koyi sara ye min kan bɛɛ tɛ se k'a kɛ ma nin kɛra jigilatigɛ ye dɛ i b'o fɔ dɔɔnin de ne bɛ n denkɛ tifin dɔ cɛ min ye mɔgɔ min tɛ se ka hali ɲinɛ ɲɛnama yɛrɛ faga mɔgɔ k'a fɔ k'o bɛ taa adamaden kuturu faga si tɛ se ka da la n kɛra jigilatigɛ ba kana kasi ɲɔgɔn latigɛ ka baaraw de don n tɛ se ka da la cogo si la fo n ka n denkɛ yɛrɛ ye ɲɛ la nka a bɛ bɛn ne kɔrɔkɛ ka bɔ nin ko in na ne b'o dɔrɔn de ɲini ala de bɛ se k'a tiɲɛ don walayi i ni seko i sara Sara, ala de bɛ se k'i sara koyi. Mama. I taara anw bɔ nin gɛlɛya baden nin kɔnɔ ka na. A tɔ bɛna kɛ min ye, ala de b'o ɲɛ dɔn. Ça va aller, Inch'Allah. Ala bɛ yen. Ala bɛ yen. I ma nkalon tigɛ. Mais sisan, an bɛ chambre yira aw la, aw bɛ aw changer k'an ko. Après an bɛ taa avocat fɛ. Ayiwa, n y'a mɛn o tɛ baasi ye. Donc, a ka valise ta yen nɔ. Awɔ, ne y'a mɛn. N denmuso bɛ yan. Ale yɛrɛ bɛ kasi la n'a yɛrɛ ye dɔrɔn. Ça va aller, petite sœur. Faut pas pleurer. Baba. Voilà. Batoma. E nga wa bidu da ya bla. Baba. E yɛrɛ de ka jugu. I ka jugu i balimakɛ denbaya ma kojugu. O de la ne fana y'a ta ka taa d'u ma. O ka taa i b'a fɔ k'a ɲini a ye tifoni ye.
I b'i ɲɛ ŋɔɲɛ la tila k'a fɔ k'i ye n ka 50 ta ko n ka jugu i t'i gosi tuguni yɛrɛ bi kɔni y'a bannen pewu n b'i labila donc i k'i tigɛ minɛnw ta sans ka bɔ n ka so n tɛ fɛ k'i ye ɲɛ la ayi désormais a bɛ jɔ ne fɛn bɛɛ dugukɔnɔ ne de y'a bɛɛ san n ka wari de b'a la désormais n tɛ fɛ k'i ye ɲɛ la n ka du bila n ka du bila k'i ka du bila quand t'es changé ma net là-bas c'est un démo là pour Deben gitu. Kira urut. Ini atura. Mes frères et sœurs, accomplissons des bonnes œuvres et le Seigneur nous fera rentrer dans son paradis. Eh, Sarah. Ni ko ime to min nani. Est-ce que duni ko min nya saronna? Eh, maman. Journée ka jankoy. Aya dro. Comment faut il était là? On attend Nico la jenga. Et encore ça fait plusieurs jours vous mangez pas. Là-bas, il n'y aura aucune crainte, aucune peur. Les rues du paradis sont faites en or. Parole éternelle. Kabakodo, kabakodo. Dunia so sigiye kabakoye. Sulja misika. Dunia ye kabako so ye. Nebolo on bébé jengono ya. On me jere one nyini na he. Jeso sigi lafia. Honi alijine. Konjugu kela nyininga. Jeso sigi lafia tale ye. Alijine fenete solola. Nimake nyuma kela ye. Ubenata adamade umbe nyiniga dese nyumana ye. Tugumasara ye, nimisade ye. Wanga nyuma ke, jonti l'abandon. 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 Alors là, la veille du départ sur la famille est là, la diablesse. Allez lever mon rôti, il faut qu'il fasse. Lui, c'est l'étudiant. L'étudiant qui va me dénoncer. Mais on va se retrouver dans la deuxième saison. La revanche. Yeah. Allez, ma beaucoup, les gars, mon rôti, lui, c'est le chef bandit, l'élément qui est passé sur tous les terrains. L'action coupée, mais le lendemain, il a tué. Non, c'est bon. Madame Kei, la illégitime, l'équipe de Sénégal, Kadi. This is for you, baby. Yes, I. Sauf que voyager, problème est mieux. Quand il voyage, ma banque, il sera content. Il sera content pour tout. On est arrivé. Yes, I. Mon équipe. Ouais. L'équipe est bien installée. Avec les divas. L'équipe est bien installée. Ouais. Eh, tu n'as pas sorti. Je n'ai pas sorti le jour. Tu vas savoir qu'on dit je ne suis pas sorti. Je vais te faire sortir. Mais quand même. La grande sœur Choco. Tu n'es pas sorti. La tante Safi. Allez. Hé, Katani est là. On est bien installé. L'équipe bien arrivée. Là. On est là avec la grande sœur. Pourquoi je te vois pas? Pourquoi je te vois pas? Viens, ça va te voir. Ada, viens derrière. Ada. Oui. Avec la grande. On est derrière. On va fêter.
La joie sur le terrain de tournage, le plateau de tournage, les choses. Merci beaucoup pour le cadeau. Surja, Tifun de Kumagando. Ayanja, Anganyumande. Namanja, Anganyumande. Mande Belaba. Abdoulaye Chikoni. Barakade. C'est toi qui viens de la ville. Dans l'orange. C'est déjà l'orange ne pousse pas ici. Oui. Ah, black. Yes, c'est Mr. Tifo, illégitime. Le tournage, voilà. Le premier jour de tournage au village, bien, la famille. Ouais. Moustapha et tous ses amis. Ouais. La tante Safi. Ada. La grande Fatima. Avec Baba. Oui, je pense à Fadima. Maintenant, c'est fini le tournage, c'est la fête maintenant. Ouais. Yeah. J'avais dit qu'on ne va pas faire de fête, on va travailler seulement, mais on fête. On fête ici. Yeah. Fifi ni ne buwa fatra ka malfato awara ka kla ka moto fana minala aflene Jimmy Danger RB c'est bon image ça. Ça il faut voir ça avec les caramels. Sinon ici là moi je n'ai même pas fallu trop. Est-ce qu'il joue maintenant? Non, il joue pas maintenant. Donc on y va. Joro ko fana. Oh, neno yang acteur re. Ana acteur souffle. Herbe c'est bon. Dane do. Ana acteur sou era na acteur souffle. Na fama dane do. Herbe c'est bon. Ouais, dane do. C'est moi le vieux baba. Dane do. Les policiers encore dane do. Herbe c'est bon voilà. C'est le typhon officiel. Tanfla, awade alele do. Selenge tanfla de, ne teba mako tanfla de, ne selenge tanfla de. Typhon kele ndoro so farma ba kele bain. Séquence 3, épisode 14, sur une première action. Épisode 3, séquence 14. Ah, c'est épisode 3, séquence 14. Ok, attends, on reprend. Séquence 3. Épisode 14 sur une première. C'est épisode 3. Désolé. Bismillah. Agora pode. A minha faz ser alguma coisa. O fanele chega com outra. Mas com piora. Como assim? Deve na tafi nem vai sobre a teta dela. Sabe o quê? Quem tem para aqui? Calma. Fifi. Fifi kote ya. Kita mulai ni bangsa fino. Kita mulai bidini te. Kita mulai bangsa kondo. Bebe bangsa da bidini na to na ka ba koma. Uye se boya no ika so ka ta bangsa no. E kele ke no bangsa yi. Kita la feni ni yo de so nyela. Ko mara ko ni jugera. Bangsa fene te miri de. Ko ta mele ke ni ko ni to ko ina ta. Masa. Uli. Ika la ni.
J'avais fait casser la vie. Séquence 8, action. C'est lui qui va faire. Oui. De façon qu'il va faire là. Maman, tu as dit que tu vas faire le thé, il faut faire de nos gens. Ouais, j'ai en train de faire le thé. On m'appelait pour, tu vois, Yaya. Ah. Oui. C'est là, c'est. Épisode 6, séquence XZ, les détails. Action. Deniya. Deni mi ne bugoke. Ai boye mun ala. Mama ni nalere talla. Ni nalere kun mino kona. Ina le kun mino kona. Ni ale bi nyona. Ai mon. Nyeme matfa. Ijo ni mbata njanta. Matfa. Manu aja akan yang anggi bahaya. Épisode 6, séquence 14. Deuxième, les détails. Wallahi ni sika pengar da. Tuna ba tare kenya juwa da ba ka fami ga bin na ilmi. Ayo kuna kulu. Ada tak kira-kira? Ada bosan. Ada bro. Ada. Maaf. Tu peux mieux aller. Ah, mon frère là, tu peux donc les autres donc les faire vite. Hein? Assassin mon frère là. Embarquez-les. Attendez, mon frère là tout. Assassin. Assassin. Allez-y. Manu aja akan yang anggi bahaya. Épisode 6, séquence 14. Deuxième, les détails. Wallahi ni sika pengar da. Tuna ba tare kenya juwa da ba ka fami ga bin na ilmi. Ayo kuna. Ada tak kira-kira? Ada bosan. Ada bro. Ada. Maaf. Tu peux mieux aller. Ah, mon frère là, tu peux tomber les autres donc les faire vite. Ah, assassin mon frère là. Embarquez-les. Attendez, mon frère là tout. Assassin. Assassin. Allez-y. C'est ça non? Dis-moi. Si vous avez une concentration. On va légitimer film la séquence la plus importante. Film Jara avec le d'avant. Elle est pour que film d'avant. Film dernière partie. Amour question. Dans les films Jara ni je manie dans un fou. Mais ni je n'ai pas les films partout ma Jara on voit film. Donc c'est vrai qu'on a caméra de fond. En fait, c'est quand c'est lié. Deni le blanc. Écoutez bien, pour les photos que nous avons. Deni le blanc vient à Rasso. Donc là, on a 600 ans. Le blanc est sur le problème, elle est sur le problème. Donc nous qui avons 600 ans. C'est pas comme la manière de faire le blanc. Donc il parle de là. Balu benar. Benar bro. Apa nak doa nak doa apa mesti. Purge por una para apa sih? Kalau nak pasal nak doa sampai sekali macam mana? Don't kira. Itu masalah. Jangan. Kalau itu padrão.
Voilà, je vais lancer ta bouillette pour prendre les mèches. Et au fondron. Il beaucoup. Eh, c'est pour le masser. Bon, dans 3. Arrête, ça. Tu vas ver ça bon. Affilignon. Affilignon. Il y a affilignon à laisser. Dans 3. 1, 2. Et blesse. 7. Et vos fondron. Et vous souffrez. Non, voilà. Regarde ici. On va la poudre. C'est ça, papa. Vous souffrez pour le voir fondron. Avec vous, la bonne après. Bien. Bon, ok. Avec dans le drone. Soyez sur vous contrôler. Allez, yo, mira, si ça m'en là, on est comme on va aller dans le